ke e ko ale ko abeta faye de la dolu nun ga gina faye nyewa manyini kalin famu ko so abe buteli abe de la ga be tusa doro ferero de la ko dedo ko nyinin kali ka ke abe shashi de fere mais ale beta dolo fere yoro wala doro be fere yoro munu ale beta ye buteli munu bu bolo nube dolo mi kabula beta buteli nunu sa bolo ale fana bena kai shashi ko la ube chogodi fengo fenye dolo fere yoro de ube dolo fere law kata ulu fe uka dolo buteli nunu e fana ko ulu sa bolo ko bena shashi ko ola wote beye ala ko wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan dolo ko ni be yoro hada maden kase o yoroma ube ikaki deme bagay wodi ati hadisa do nana cide nyi mugo danga kata dolo ko la min beta fo mugo tanna ayem mugo tande danga dolo ka kola kata dolo dilambagala kata ewa dolo fere baga kata min beta sa kata ni ebe dolo ta kata di mugoma kata dolo songo mina baga fo mogo ta cire nya be danga dolo nofe donc e ka ke mogo ye ko ibe ta dolo fere law fe ku be to ka butelu sa u bolo ka courage dola buteli nunu fara nyogon kala wala kana ko ibe ne ka yesese kala kana ta dolo fere yero la ku ibe ta buteli taye ate beye wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan e be ta dolo butelu sa ka wore munduma ifule ku deme ala sosoni ala kutadela ate beye katay Tamang kiri juma. Ko ayen nyinin kali waren nunati ko sufe joli sufe nafila salli korota balawa ki salli korota ka salli jo obe farare de nofe mais min nafila e salli joli te ola salli korota to ola sufe nafila salli joli to ola ani mu ko tayammamu ke chogo tayammamu ni ba fe ka tayammamu ke jiti bolo be yoro mi jide te salli wakati sere ba fe ka salli jita jite tayammamu be ke ube janaba beela ebe yoro la jite ni be ko tayammamu be ke ube jibe de me bana dobe la ko ji kana magaila ibe tayammamu ke chogo ibi tege fara fula ke ka dugu kolo gosi sinya kele donc kinye da usalo ki tege fara fula salo na tayammamu yode gosili kele ka tege fara fula ke ka dugu kolo gosi sinya kele ka nye da usalo na ka bolo tege fara ulu salo na ni de tayammamu donc ko ni ibolo fula gosi ya ba bogoka chenchenka ni chenchencha mandiro la ni reya do ni ya do inye kono chenche kana do nya kono be nyamandiro li bolo la be seku konko nyokona do ka bo chenche do ka bo nyamana ube uba fien ni be nana yirwa kono do ka bo nyamana do bo ka bo chenche na donc ibe nyeda salo na ka tege fara fula salo ni de ta mamu ni nye bolo kala te ta mamu la de ya do an ka figo kono antumba kala ko ta ya mamu gosuli folo ko ibe nyeda salo na ko gosili fulana ko ibe ewa nimbolo kinimbolo ko ibe ewa osalo ko kana nungona kasagi kana ewa numambolo be ko chogora tege kala teta ya mamula hadisa minnana ka tege kala do ta ya mamula hadisa Allah fulende do asahalente odi atu imamu na Bukhari tumami atumbe bondaro ta ya mamula ko babu atayammum lil wajhi wal kafain akon ni nye bonday tayammamu abeke nyeda de la ani tege farafula donc ay amaro ne abi jahmi ka hadisan natiye tayammamu kera chogori donc tayammamu yede ka dugu kono gosi sinya kele ki nyeda salo naye ki tege farafula salo naye gosi fula yerete alaikum salam
Bon, ninye ɲininkali fula de ɲininka fɔlɔ denyɛrɛni ni a ye tiɲɛ ta denyɛrɛni mɔgɔ de dɔ fatura a bɛ don min tiɲɛ la a ye tiɲɛ taara a ka nin yɔrɔ a marala a ye u b'a kɛ ka garidi ka mara ye ni san yɛlɛmana a la jaka b'a la wa jaka b'a la denmisɛn fitinin ka nafolo n'a bɛ ka mara ye a ye nisabu bɛ jaka b'a la fatɔ ka nafolo n'a b'i bolo i b'a kɛ ka mara ye ni san yɛlɛmana sera jaka ma jaka bɛ bɔ o la parce que jaka wajibira nafolo in de la denmisɛn fitinin ka nafolo min bɛ mara ni san bɛ tɛmɛ o de y'a to hadisa dɔ nana ciden ko a ye jago kɛ denmisɛn aliyatimew ka nafolow la jaka kan'u don parce que n'a dalen tora san o san jaka bɛ bɔ a la san o san jaka bɛ bɔ a la a laban jaka yɛrɛ b'a ban o de y'a to hadisa dɔ la ciden ko a ye jago k'u la aliyatimew ka nafolo la jaka kana don donc jaka b'o la aliyatime ka nafolo jaka bɛ bɔ a la fatɔ ka nafolo jaka bɛ bɔ a la nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye a ka ɲininkali filanan ko ni mɔgɔ min ye aliyatime in ka nafolo in ta ka jago kɛ a kɔnɔ a tiɲɛna i bolo o bɛ cogo di o don y'a fɔ jaabi kɔnɔ n ko bolo ni danaya de dar'i kan silamɛya de dar'i la silamɛya de ye nafolo dɔ ta k'a d'i ma ko misali la komi aliyatime woliju a fɔra yan yɛrɛ dɛ n ko ni silamɛya dara ka nafolo min ta k'a d'i ma komi aliyatime ka woliju ni nafolo in tiɲɛna a tiɲɛ sababu de bɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ a tiɲɛna n'i ka yaada n'i ka faratu de i b'a sara mais n'a y'a sɔrɔ a tiɲɛna tiɲɛ cogo de la e ka faratu ta la i ka yaada ta la sara t'i kan a jaabu ye o de ni kafoɲɔgɔnya tɛmɛnen n'a cɛ bon ni ye ɲininkali min kɛ ko muso fila b'i bolo a b'a hakɛ to ɲininkaliw n'u na cogo dɔn misali la kelen b'i bolo badalabugu kelen b'i bolo kabala mais i sira badalabugu in ka ɲi de fɛ tuuru bɛ o de la parce que ni sira yɔrɔ min a tigi ka su a n'a tile o y'o tigi de ta ye bon e bɔra tile kɔnɔ i taara ci la kabalanka in fɛ kafoɲɔgɔnya tɛmɛnen n'a cɛ o bɛ cogo di o tɛ daga ye o ye haramu ye o ye tɔɲali de kafoɲɔgɔnya min tɛmɛnen i n'a cɛ i ka muso de do kafoɲɔgɔnya min tɛmɛnen y'a tɛ jɛngɛ ani tɔɲali de junubu b'i la tant que n'i taara nin kafoɲɔgɔnya nin ka dɔn na dɔnnikɛbaw ko fura min b'a la cogoya fura dɔw la kelen min bɛ nin junubu b'i la cogoya fila dɔw la kelen fɔlɔ min ka dɔn dɔ i n'a fɔ a ye karisa i ka dɔn dɔn mais nin tɛmɛna ni karisa cɛ i ka yafa ma n'o bɛ se ka kɛ i bɛ yafa ɲini a fɛ a bɛ yafa i ma kɛlɛ n'i tɛ se ko o yafa ɲini i b'a sara ye dɛ nin fana ka dɔn kabalanka in fana ka dɔn don dɔ la tile fɛ i bɛ wuli ka na nin fana fɛ k'a sara k'a kafoɲɔgɔnya k'a sara donc dɔnnikɛbaw ko jɛngɛ de do tɔɲali de do a fura ye de pour ka bɔ a ka junubu la nin fila dɔ la kelen i b'o de kɛ walekum salam bon ko mɔgɔ minnu bɛ misiw sarakati saliw la u bɛ na ni misiw ye k'u faga k'u sogo sarakati ka tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ u b'u filime k'o bɛ cogo di dɔnnikɛbaw y'a yira filimeli cogo min filɛ nin ye a kɛra ni darura ni haju dɔw de baasi t'a la parce que danaya de dɔgɔyara hadamadenw na arabu minnu b'u ka nafolo fara ɲɔgɔn kan a ka don misiw la a ka taa faga fantanw k'a don a ka k'u ma lɛya pilasi a ka k'u ma sogo pilasi ye wari bɛ di mɔgɔ caman ma arabuw ka b'u ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔ caman ma siseto b'u ka wari fara ɲɔgɔn kan
k'a di mɔgɔw dɔ ma a ye taa nin wari di fantanw ma a ye taa dɔn misiw la k'a faga fantanw ye u tigiw bɛ taa wariw kɛ fɛn wɛrɛ ye ninnu ko a ka kɛ cogo min a tɛ kɛ o cogo la donc o de y'a to u b'a f'u ye n'a ye sogo in faga yɔrɔ min ka tila yɔrɔ min a k'a filmé pour n yɛrɛ k'a ye n'a dara la ko n ka nafolo donna don yɔrɔ la laɲini ye bɛ dɔnnikibaw ko photo minnu bɛ ta ni filmeli minnu bɛ kɛ a tigi a ye min bila ci la a ye nin de bili ka kɛ k'a kɛ nin ne haaju ni darura de ye baasi t'a la ninnu ɲɔgɔnna ka kɛ pour dannaya bɛ se ka sabati u ka nafolo don yɔrɔ bɛ se ka don cogo min alaikum salam bon n bɛ min fɔ hadamadenw ye ko hali bi kunun ka masaya ye dɔn an y'a fɔ k'a fɔ muso man ka sɛnɛ kɛ ko burusuw la muso caman bɛ yen ko cɛ mako tɛ foyi la e yɛrɛ ka denw n'i ka musaka bɛɛ b'i yɛrɛ de kɛ o de y'i bila sɛnɛ na n'a y'a sɔrɔ u bɛ n ka kɛso ninnu lamɛn ni hakili n'olu t'u ka hakilina n'u ka laada bila delila ɲɛ n ko dɔnnikɛbaw ko lesiri la muso kana bɔ a ka so kɔnɔ de fɔlɔ n'a bɛ bɔ ni darura ye m'o fɔ ka fara kan n ko ni nafagatirikɛla t'i la e bɛ wari min ɲini k'i ka i yɛrɛ balo o t'i bolo o ma kɛ darura ye ba n'i bɔ hari o yɛrɛ de la fo saratiw de ka dafa i la n'i bɛ bɔ hari o yɛrɛ de la ni hari tabaga t'i la e de b'i ka fɛɛrɛ bɛɛ la o t'a yira ko i ka banjambila bɔ i ka sariya sɔsɔ jako i bɛ bɔ sariya ka bɔ cogo de la i farikolo bɛɛ ka sutura a yɔrɔ si kana ye i ni wali cɛ kana ɲagami ɲɔgɔn na baara yɔrɔ ni cɛw de bɛ ni e bɛ ye dɔrɔn ni cɛw de bɛ ɲagami haramu yɛrɛ ka baara kɛ o yɔrɔ la darura b'i la cogo cogo darura nana cogo cogo hijabu dafalen ka sɔrɔ i la i ni wali cɛ kana ɲagami yɔrɔ la i ni wali cɛ kana lankolonya yɔrɔ la baara ye ni cɛw de bɛ ni cɛ baara de don e muso kan'o kɛ baara in kana kɛ sababu k'i bila taama la ni jimarami t'i la parce que n ye hadisaw de fɔ ayaw de bɛ mun n'aw b'aw ka hakilina n'a ka laadaw bila delilaw ɲɛ dɛ ala de ko qarna fi buyutikunna muso ka sabata ka so kɔnɔ ciden de ko buyutuhunna ghayrul lahunna muso ka so kɔnɔna de kaɲa ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ciden de ko almar'atu awratu fa innaha idha kharajat asasrafaha shaytan ciden ko muso bɛ lɛbo n'a bɔra shaytani fana b'a masiri ka kɔrɔta mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ inna akhraba ma yakunu ila rabbiha fi qarri baytiha ciden ko muso yɔrɔ min ka surun yɔrɔ min ka ɲi ma n'a a b'i lagiri tigɛ ala la i ka so kɔnɔna i ka so legelege kɔnɔna i kana bɔ o de ka ɲi muso ma balo laada minnu filɛ an bolo sɛnɛ minnu filɛ an bolo n'o de fɔ ko laada caman b'an bolo tun b'an bolo sani silamɛya kana silamɛya nana an m'u ni silamɛya pɛsɛ ɲɔgɔn na an k'an t'o bolo o bɛ se ka don silamɛya kɔnɔ wa et puis a filɛ ka min fara k'a fɔlɔ ni mɔgɔ min ye tawhidi tigɛ ye n y'a fɔ cogo min e ye sunnamɔgɔ ye e ko e bɛ sɛrifu saliya e y'a faamu est ce que e bɛ ba k'i ka muso dɔnni ta wa e b'i ba k'i ka den dɔnni ta wa ko fo ni muso de b'o ɲɛnabɔ ciden ko walikum kiswatuhunna warji'uhunna ciden ko n'i ye muso furu a feerego bɛ e de kan a nafagati bɛ o de kan bon ni e o kɛra muso bɛ e bolo a yɛrɛ ka dépassé b'a yɛrɛ kan denw dépassé b'a yɛrɛ kan est ce que e ye tawhidi faamu est ce que e ye sunna faamu est ce que e bɛ sɛlɛfuya kan aw ka lafiya sa min tɛ min ye o t'o ye dɛ aw ka laadaw tɛ se ka n'a ka hakilinaw tɛ se ka bila delila ɲɛ anw tɛ se ka delila yɛlɛma ni mɔgɔ si ka laada ye anw tɛ se ka delila yɛlɛma ni mɔgɔ si ka hakilina ye aw de bɛ yɛlɛma ka bɛn kuranna ma fo aw de ka yɛlɛma ka bɛn sunna ma fo aw de ka yɛlɛma ka bɔ salafu ka taabolo ma mais silamɛya sariya tɛ munumunu ko a bɛ bɛn mɔgɔ si ka laada ma fo mɔgɔw k'o faamu silamɛya sariya tɛ bɛn mɔgɔ si ka laada ma aw de b'a ka laadaw guruja k'u lajɛ min ni silamɛya tɛ taa a ka tugu silamɛya kɔ a ka tugu kuranna kɔ a ka tugu sunna kɔ a ka tugu salafu ka taabolo kɔ mais ni silamɛya sariya tɛ munumunu ka bɛn mɔgɔ si ka laada ma e de b'i ka laada guruja ka bɛn ale ma donc kɛcogo minnu fila nin ye ani silamɛya tɛ taa
e muso ka wali cew ka to nyogon ka wotoro kono la folo ko aw beta sene yoro la o be yoro juma hijabu tula abe biri e wa foro kelen kono wumbi te daga yoro juma mugo kanan sege sa fo aka munu de aka besilamiya sariyama e muso aka dépasser ba yere ka aka deun dépasser ba yere ka o kan ka fo yere e ka muso furu e ko e tawiri tige e ko sunna mo e sunna fo ni e salafiya famu e be muso furu cogori na ka dépasser be to yere ka deun dépasser ba yere ka e te jonoy o yere te lebu ye folo o kan ka fo folo yere wa ko de be muso bila bodela nu de be muso bila bola wajibilen be edeka muso ka dépasser ta a deun ka dépasser ta ka to so kono e be wajibira ka me o ta daga ko muso ka bode ko aka furulen do aka dépasser ba yere ka deun dépasser de ko de bu bula senela ay amba furia aka deun dépasser na ka yere dépasser wajibire de ka ake aka to so kono akana ta senete anna fakati wajibire de ka deun musa ka wajibire ja ko u ke muso ka to so kono no ta Allah daga ko aka bo laka kimanda ma mani salle be min fo nin ba ke ka kuma munun fo e ko munun be fula de salu be ko mu ma ka kuma u famu ko danga na ti hadisa munun sa su be ni sa danga da hadisa in wadi ko din qur'ani danga na ti sallu bo kana kuma janya ko mo munun sonnete hadisa koma ko nu be gubara ke ni qur'ana doronde ulu e kafiru de mogo maso hadisa koma al qur'aniyun ko min be qur'ana kono ne be barake no imalli manani hari qur'ana e kafiri de qur'ana de ko ma ta kum rasul fa qujuhu ma nahakum anhu fantahu qur'ana de ko ni cide ni min da ma yaumina ayabal min ayatoy qur'ana de ko o man yutir rasul faqad atallah qur'ana de ko ni mogo tugura ciden ko yi Allah de batu mogo ko ale maso hadisa koma kafiri do hara maso qur'ana ko yerema kuma yire tawtika mogo maso ciden ka hadisan ma i maso qur'ana yerema e to de ko kafiri feti sugu juma bo feti munu fule ninye nunun te silamiya fetu ye kafiru fetu de do feti haramu ile unde do fetu mundo bida de do ate daga mogo ku fete ate daga silama ku fete kan ni sonjanu ye ate daga aka nyugon fo ci nyugon ma man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum mun mogo ye mogo min bon ko nyugo ye yo do ye kafiri la dege de nunu nyu tanka silamiya sariya kono ni munu be bora kafiru de fe kanan fe silamiya feti ye fula de sabana e jumai sallin cini salliba jumado silama ka fete ni na bora ni na shaykhul islam ibn taymiyyah ka kitabu be iqtida sirat al mustaqim fi mukhalafati ashab al jahim akon na bora ni feti sabala feti ni mogo ya kriyere na be jian kuna be haramu be bidiya ate daga silama ka shike mogo do be wa alaykum salam bo ko ni nyini kali de ko jakatul fitri na be bo jakatul fitri bo wakati muso min kono mbado dem min ba kono o jakatul fitri be kawa bo anyo perprela te jakatul fitri wakati an ko muso kono ma dem min be kono jakatul fitri te moka me usman ibn affan ya tumba bo ni mogo min yere ya boni yere baraji nyine ba ke me ama islamiya sariya ma bilika me usman ibn affan tumba ke na be jakatul fitri bo har na kam muso munun kono mado dem mun bu kono abu ka jakatul fitri bo
bon ko ewa kalanden do ko musow do ko ni mɔgɔ min y'i dafale ko ni e ye defo sɔrɔ i bɛ tile 10 su k'u tugu ɲɔgɔn na donc ko a sɔrɔla e ye tilenta damina kalanyɔrɔ ka feti dɔ nana donc kɛlɛ i bɛ se k'o min ka continuer o ye a tɛ bɛn i ye i ye tile 10 min dafale ta ala ye fo i k'u tugu ɲɔgɔn na n'i ye denkolen min i b'a sake ka taa kura de fo tile 10 in de ka tugu ɲɔgɔn na e yɛrɛ de y'a wajibi ka mɔgɔ ma bili kan fo i k'a kɛ dɛ man nazara an yuti Allah fal yutiyahu ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ i dafalen bɛ ala bato a bato dɛ e yɛrɛ ye min bili ka ala ma bili ka e yɛrɛ de y'a wajibi dɛ fo i k'a kɛ o cogo de la min tun bɛ yan ko mɔgɔ minnu fajiri kɔfɛ u bɛ sigi ka fatiha ta o tɛ sunna kɔnɔ fajiri dɔw farda wɛrɛ dɔw fardaw kɔfɛ azikaruw de bɛ fa iza qadaytumu salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ciden kun ye jikiru minnu fɔ fardaw kɔfɛ a b'o jikiru de kɛ mais an ka fatiha ta bidiya dɔ kelen ka rabbana fɔ tɔw k'a fɔ amina bidiya dɔ lesiri tɛ olu la diina la Mami. Bon ko dolo buteli ko ni mɔgɔ min y'a kɔ ka maribaga cida k'a la ka na d'i ma bɛ cogo di tant que a kɔra buteli ye minan de o buteli yɛrɛ haramu t'o kan min tun b'a kɔnɔ haramu b'o de kan an ye nin ta haramuya min na bɛ taa a sanni min kɛ dolo feerelaw bolo o ye de k'u dɛmɛ dolo de la dolo feerew de la o de tɛ bɛn mais ni buteli in sɔrɔla cogo wɛrɛ de la e ma taa a san dolo feerelaw bolo dolo min tun b'a la i y'a ko ka bɔ a la ka fɛn wɛrɛ k'a la baasi t'a la ciden ɲininkara ni an ye kɛlɛ kɛ musiriw k'u ka minɛnw a bɛ daga an ka mini kɛ o la an ka dumuni k'o la u bɛ dolo dɔw kɔnɔ ciden ko n'a ye dolo ye min kɔnɔ a b'a bɔ k'a kɔ n'i y'o dolo ko ka bɔ a kɔnɔ baasi t'a la ni fɛn dira e ma a kɔnɔ baasi t'a la i ka minɛ Mami min bɛ taa ta wa dolo feere yɔrɔ la wa tewo hari ni e taara sa u bolo n'u t'a sɔrɔ e kana se dolo feere yɔrɔ in de la parce que silama yɛrɛ sika yɔrɔ i yɛrɛ kɔlɔsi u ma mɔgɔ mɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman ni silama de dolo feere yɔrɔw taali yɛrɛ silama ɲuman k'i yɛrɛ kɔlɔsi kana ye dolo da fɛ i kana ye dolo feere yɛrɛ da fɛ janko ka taa ka don i kɔnɔ ko e bɛ taa feereli kɛ an ma deli k'o fɔ cire sallallahu alaihi wasallam k'a to itikafu la safiyatu an ba safiyatu taara fɔ u ye baro kɛ ciden bɔra a ko a bɛ sagi ka taa a ka so ciden bɔra k'a bilasira u jɔlen madinan ka denmisɛn fila nana u ɲɛ bɛ ciden na furumuso jɔli la dɔrɔn anw kana tɛmɛ ciden na ka furumuso kɛrɛfɛ u bɛ kuma o man ka u k'u bɛ sira fara ciden ko a kana sira fara dɛ a ye na n'a ka sira ye n furumuso safiyatu de don u ko subhanallah ciden an ma se ka e la a ko ayi inna seytana yajri min ibni adam majra dam a ko seytane bɛ boli hadamaden farikolo la jolo bɛ boli ni yɔrɔ yɔrɔ ye n siranna de seytane kana taa fɛn dɔ fili a dusukun kɔnɔ a kana taa miiri jugu dɔ fili aw dusukun kɔnɔ dɔnnikibaw b'a bɔ ni hadisa nafa n'a fayida la fɛn o fɛn ye sika yɔrɔ ni tuguma yɔrɔ de silama kana ye dolo feerelaw da fɛ dolo feere yɔrɔw la kɔnɔna ŋuna mɔgɔ kan'i bɔlen ɲɛ yɛrɛ o de ka ɲi i k'i yɛrɛ kɔlɔsi o yɔrɔ sugu tali yɛrɛ de ma pewu subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk